Ayiwa an balimaw aw ni ɲankuma kibaruya min b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko arabadon 4 du matin wagati bingannikɛla dɔw taara binganni wale siri an ka finitigiw la Mopti mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jɛnɛ kɔnɔna la. Ayiwa o bingannikɛwale kɔnɔna na u sera k'an ka finitigi kelen de bana nka an ka finitigiw ka communiqué kɔnɔna na olu y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ min banala k'u ye fɛɛrɛ kɛ k'o bila ka taa Sevare walasa ani bɛ se ka kisi cogo min na, ka tila ka d'a kan tuguni k'a fɔ ko u sera ka dankari kɛ bingannikɛla ninnu na ko n'a bɔra maa kelen banalen na ko maa si ma to a la. Ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko hakilina jiginna feerekɛla misɛnnin minnu tun bɛ feere kɛ sirada la Bamakɔ capitale kɔnɔna na yan nɔ ni u gɛnna ka bɔ o feerekɛyɔrɔ ninnu na ko gouvernement kɛlen don ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bolodaw ye commune bɛɛ kɔnɔna na. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko commune 3 ta ko o de banni ka surun ko ka d'a kan ko yanni kalo wɛrɛ cɛ ko u bɛna fɛɛrɛ kɛ ko ka tile fɔlɔw di o masinaman ninnu ma walasa u bɛ se ka u ka feerew kɛ hɛrɛ ni badenya kɔnɔna la cogo min na. Ayiwa an balimaw nin kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka lada aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la.